الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعجيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله عاد عليكم عيد ويتل على الأمة وتسكو المسلم اليوم فرحة عجيمة لقوله صلى الله عليه وسلم للشائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند صومه an bɛ ala bonya an bɛ ala bonya an bɛ ala bonya tɔgɔ fɔ ala ko walitukimulil iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum a ko sunkalo a ka jate dafa a ka ala kabaru tɔgɔ fɔ a ka ala bonya tɔgɔ fɔ a y'a ka kandali min kɛ an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan balimaw ala ka jɔnw a k'a dɔn min ye sali in ye ala y'a sagi sagi ka na ma sali a fɔlen ka tɔni mantɔnw kan silama kelen kelen bi i bɛ nisɔndiya la nisɔndiya min na a ka bon kosɛbɛ ciden ka kuma kosɔn a ko sunbaga ko nisɔndiya yɔrɔ fila de b'a ye ni sunbaga ye a minna a y'a ka sun tigɛ sali sera o ye sunbaga ma nisɔndiya ye sunbaga a nisɔndiya filanan o ye de yɔmali kiyama don n'a n'a tigi ala ye ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya a bɛ nisɔndiya ni a ka sun ye balima an bɛ nin sali minnu na an bɛ nin don min na nin ye donba ye nin don n'a ɲɔgɔnna don ala ko qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu khairu mimma yajma'un silamiya ka yawa baara minnu filɛ nin ye diina ka nisɔndiya minnu filɛ nin ye ala ko ciden k'a fɔ an ye ala ka fasamantiya ani ala ka nɛɛma a ye nisɔndiya ni o de ye o de ka fisa ka tɛmɛ a bɛ diɲɛ fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan balimaw nana ciden ka hadisa sahalen dan don dɔ la a ko abubakari ma ya ababakari inna likulli qawmi idan wa haja iduna a ko abubakari a ko jamakulu jamakulu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sali don b'o bolo nin ya an fana ka sali ye o ye sali don de ye ni ciden y'a fɔ abubakari sidiki radiyallahu anhu a nana ciden ka hadisa sahalen kɔnɔ wani anas radiyallahu anhu qala qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam المدينة ولهم يومين يلعبون فيهما فقال ما هاجن يومين قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية قال صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر ciden nana madina a y'a sɔrɔ madinankaw don fila b'u bolo sanyɛlɛma sanyɛlɛma u bɛ don tulonkɛ kɛ o don fila kɔnɔ ciden y'u ɲininka a ko nin don fila in ye mun ye dɛ u ko nin ye don fila de ye jahiliya la an tun bɛ tulonkɛ k'u kɔnɔ ciden ko a ye nin don fila to ye ala y'u falen aw ma don fila wɛrɛ ye min ka fisa ninnu ye min ye lahiya kantigɛ sali ani mini sali donc ninnu y'o sali min filɛ nin ye o don de filɛ nin ye n'an b'o nisɔndiya kɔnɔ balima nin don min filɛ nin ye jama min filɛ nin ye faraɲɔgɔnkan min filɛ nin ye nin b'an hakili jigin don na don min n'a bɛ hadamaden kelen kelen ye n'a bɛ danfɛn bɛɛ ye don min ni ala yɛrɛ ko yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata allaha bi qalbi salim ala ko o don min ye yawmal qiyama don ye ala ko nafolo tɛ hadamaden nafa denkɛ caman b'i bolo a k'o t'i nafa dɛ fo ni mɔgɔ min ni dusukun nana kiyama kɛnɛ kan dusukun min n'a kisilen don ni aya min filɛ nin ye a tawsiri bunkasiri ye mun fɔ a ko wala yanfau yawma izin illa imanu billahi Wa ikhlasu dini lahu wa tabarru min ashiriki wa ahlihi. Bun Kasiri ko nin aya laɲini la, a tawsiri la, a ko yɔmali kiyama don, a ko foyi tɛ hadamaden nafa fo ni ni limaniya nana, ka limana ni Ala ye, ani k'i ka diina ani ka bato k'a bɛɛ kalasi Ala ye, ani k'i bariya ka bɔ musirikiya ma ani musiriku. A ko ni hadamaden min ni nin ko saba nana o don, ko kisi bi o de ye. Ko foyi tɛ se ka hadamaden nafa kiyama kɛnɛ kan illa imanu billahi wa ikhlasu dini lahu wa tabarru min ashiriki wa ahlihi. A ko foyi tɛ hadamaden nafa kiyama kɛnɛ kan fo ka limana ni Ala ye, ni n'o sera ye, ani n'i ka diina kalasilen sera ye, k'i ka diina bɛɛ kalasi Ala ye, ani fana i ka bariya ka bɔ musirikiw ma ani musirikiya. O kɔfɛ a ko illa man atallah bi qalbi salimi. A ko ayi salimu mina danas wa shiriku, fo ni mɔgɔ min dusukun kisira. A ko i ka dusukun n'a kisira ka bɔ junubu nɔgɔw ma, n'a kisira ka bɔ fulankafoyaw ma. Balimaw, an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, ko fila de bɛ olu ye sinama fila ye, a tawhid wa shiriku. Min ye tawhidi ani siriku, sinama fila de don, ko fila de don di dayini. Donc n'u ko fulankafoya dɔrɔn, a bɛ sirikuya de gɛn. N'u ko sirikuya dɔrɔn, a bɛ ewa ewa. N'u ko tawhidi, a bɛ sirikuya, a b'o de gɛn ka bɔ yen. N'u ko siriku sabatira i bolo dɔrɔn, tawhidi fana gɛnna. Ninnu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamaden kelen na abada. N'i kɛra kelen ye dɔrɔn, i tɛ kelen ye. Awa n balimaw, min ye tawhidi fana ye, o de ɲinina an fɛ dɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Nin kafoɲɔgɔnya min filɛ nin ye, nin jama min filɛ nin ye, nin ba hakili jigin bɛ jama min na, kiyama jama min b'i nafa ye, tawhidi dɔrɔn de don. O de y'a to Ala ko kuranna kɔnɔ: walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Ala ko ciden ma, ne Ala ye wahaw ci e ma, i dɔrɔn tɛ dɛ, ciden ci de tɛmɛna e ɲɛ. Ne Ala ye wahaw ci ma ko Muhammadu, i n'i ka cidenya fule, i n'i ka jɔnya fule, ne Ala ka nabi ɲuman de ye, n ka ciden de ye. Mais o n'a ta bɛɛ, n'i ye fulanna fara ne Ala kan, b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ. Donc n balima, an kan janto an yɛrɛ la nin diɲɛ sigi in kɔnɔ, nin diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ. An ni fulankafoya kana bɔ diɲɛ sigi na dɛ. Tawhidi, o ka sabata n bolo. O n balimaw, ni tawhidi bɔra ye, mun kan ka kɔlɔsi sunkalo la? Misiriw fɔra, faridaw bɛ di, nafilaw bɛ kɛ. Mais n balimaw, Ala bato tɛ sunkalo dɔrɔn de dɛ. Sunkalo de banna, sunkalo de sara, sunkalo de taara, Ala bɛ yen dɛ. An tun bɛ masa min bato sunkalo in na, o masa ɲɛnamayalen don, o tɛ sa koyi, o tɛ ba koyi. Donc hali bi hadamaden ka jija salli la. فخلف من بعدهم خلف أداوا صلاة وتبعوا سهوات فسوف يلقون خيا إلا من تاب وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko فخلف من بعدهم خلف. A ko tuma min mɔgɔ ɲuman ninnu tɛmɛna ka bɔ dugukolo kan, ko nɔnabila jugu, olu nana, olu nana bila u nɔ la. أضاعوا الصلاة, olu ye salliba fiyɛ, u mako tɛ salli la. واتبعوا الشهوات, u y'u nin dungɔ bato. فسوف يلقون غيا, yawmal qiyama do diyagoya ne Ala bɛ ninnu bila jahanaba kɔnɔ. إلا من تاب, fo ni mɔgɔ min tobira, وآمن وعمل صالحا, a limaniyara, a ye baara ɲuman kɛ, ninnu tigilamɔgɔw فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Ninnu tigilamɔgɔw, Ala b'u don alijanna kɔnɔ, a t'u tɔɔrɔ ni foyi ye. N balimaw, foyi tɛ silama ni kafiriw cɛ ni salli tɛ. Ciden ko: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن ترك الصلاة فقد كفر. Ciden ko faranfasiya ani différence min bɛ silama ni kafiri cɛ, o ye salli de. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye salli to ye, i kɛra kafiri ye. A y'a janto farida salli in na. N'o bɔra yen, balimaw, a k'a dɔn ɲɛnamaya ɲuman, hadamaden kelen kelen, n'i y'a ɲininka: karisa, e bɛ mun fɛ? A b'a fɔ: ne b'a fɛ n ka ɲɛnamaya kunnadiya kɔnɔ, n ka sa n tanunen, n ka kunu yomalikama dɔn n hakili sigilen ka bɔ lajaba ma. Hadamaden kelen kelen, n'i y'a ɲininka ni hakilima dɔn, a bɛ nin de fɔ. Ayiwa n balimaw, nin bɛ sɔrɔ cogo di? Ala y'o fɔ n ye: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بحسن ما كانوا يعملون، بأحسن ما كانوا يعملون. Ayiwa, Ala ko, a ko ni mɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ, i ye muso ye o, i ye cɛ ye o, mɔgɔ o mɔgɔ ye baara ɲuman de kɛ, e ye cɛ ye o, e ye muso ye, baara ɲuman ye jumɛn ye? Baara ka kalasi Ala kelen pewu ye. Baara ka bɛn ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa, Ala ko ni mɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ nin cogo la, i kɛra muso ye, i kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye, wa huwa muminu, n'i ye mumini ye fana, wala falanuhayyannahu hayatan tayyibata. Ala ko ko ale Ala ko a b'i la ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ ɲɛnamaya cogo ɲuman, ko yomalikama don fana, i ye baara ɲuman minnu kɛ, ko a b'i sara. Ayiwa, diɲɛ ɲɛnamaya ɲuman a tɛ sɔrɔ faamaya la, a tɛ sɔrɔ waritigiya la, a bɛ sɔrɔ min na, o ye limaniya de. An bɛ Ala deli, Ala k'an kɛ limaniya jɔn ye. Ayiwa, n balimaw, hadamaden hadamaden fana dugukolo kan, n'i b'a fɛ ka maafanta sɔrɔ, Ala k'i dɛmɛ, Ala y'o sira kɛ mun ye? Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun azizu allazina in makkannahum fil ardi aqamu salatan wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Ala ko wala yansuranna Allah man yansuruhu. Ala ko wallahi, ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye ne Ala ka diina dɛmɛ, ne Ala b'a dɛmɛ. Ala ye fanga masa de, Ala ye se masa de, Ala ye ewa kɛɲɛ masa de. O kɔfɛ, Ala ko mɔ olu do don n'u ye mafanca d'u ma dugukolo kan, u bɛ farida sali duuru, u b'a nata cogo la, u bɛ jaka bɔ a kan ka di mɔgɔ minnu ma, u b'a d'a ma, u bɛ ɲɔgɔn yamara ni ɲuman ye, u bɛ ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Walillahi aqibatul umuru. Ala ko ni mɔgɔ minnu kɛra ni lahalaw na, a ka sigi ka ne Ala makɔnɔ, labanko ɲuman a bɛ ne Ala de bolo, n b'o kɛ aw ye. N balimaw, an filɛ bi don in, Ala ye don fila de fara ɲɔgɔn kan an bolo, saliba fila u farala ɲɔgɔn kan don kelen kɔnɔ. Nin don y'a ɲɔgɔnna a kɛra ciden yɛrɛ tile la sallallahu alaihi wasallam, sali don ani juma don k'u bɛn ɲɔgɔn ma. O kɛra ciden yɛrɛ tile la. Ciden ye kutuba kalan. Ciden ko kadi jama fi yawmikum haja idaini, kadi jama fi kadi istama fi yawmikum haja idaini, faman sa ajijahu min aljumuati wa inna mujammi'una, faman sa ajijahu min aljumua wa inna mujammi'una. Tuma min ciden, hadisa nana Abi Dawuda kɔnɔ, a ye kutuba kalan, a ko mantonw ma, a ko sɛbɛw ma, a ko sali fila, ko a ka bi don in, sali fila de farala ɲɔgɔn kan a ka bi don in kɔnɔ. Ayiwa, ni mɔgɔ min ye sali kɛnɛ in sɔrɔ, i ye sali kɛnɛ in kɛ, n'a diyara i ye, juma wagati i bɛna misiri la. Ni hari ma na fana, wajibi t'i kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ye sali kɛnɛ in sɔrɔ bi, juma sali t'i ka wajibi ye. N'i nana juma la, a ka ɲi dɛ, mɛ n'i ma na juma la, foyi t'i la, i bɛ to i ka so kɔnɔ, mɛ i bɛ sali fana sali, i bɛ sali fana kɔni sali. Mɛ mɔgɔ min ni e kɔni ma sali kɛnɛ sɔrɔ, juma ye e ka wajibi ye, e ka taa juma la. Mɔgɔ mɔgɔ ma sali kɛnɛ sɔrɔ, e ka taa juma sali dɛ, juma sali ma bin ka bɔ i kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ye sali kɛnɛ in sɔrɔ, juma salili tɛ e ka wajibi ye tuguni. E ye sali kɛnɛ min sɔrɔ, a wasara. Mɛ ciden ko inna mujammi'una, a ko mɛ olu alimamiw yɛrɛ, alimami bɛ taa juma la dɛ. Alimami kɔni, e bɛ taa juma la. N'i ye jama sɔrɔ juma kɔnɔ, hari ni mɔgɔ saba de, n'i y'u sɔrɔ misiri kɔnɔ, i bɛ kutuba kalan n'u ye ka juma sali n'u ye. Ni mɔgɔ ma na misiri kɔnɔ yɛrɛ pewu, alimami yɛrɛ bɛ sali fana sali, a bɛ taa ka so, mɛ e bɛ taa juma la. Ni jama nana, i bɛ kutuba kalan n'u ye ka juma sali n'u ye. Ni mɔgɔ ma na yɛrɛ, a bɛ salira u ka so kɔnɔ, i fana bɛ sali fana sali, i bɛ taa. Donc juma tɛ sali misiri misiri kɔnɔ bi, sali fana kana wele o kɔnɔ. Sali bɛ wele juma misiriw dɔrɔn de la bi. Misiri minnu ni juma tɛ saliw kɔnɔ, kana sali fana wele. Donc min ye sali kɛnɛ sɔrɔ, wajibi t'i kan ka na juma la, mɛ n'i nana, ka ɲi. N'i ma na, i bɛ sali fana sali i ka so kɔnɔ. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاع من تمر أو صاع من شعير على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Balimaw, Abdullahi ibn Umar a ko ciden ko a ye jakatal fitiri ko a y'a kan ka farida ye, ko sa'u kelen tamaro u bɛ sa'u kelen alikama. O y'a sɔrɔ alikama de ye olu ka balo ye. Ko a bɛ hɔrɔn kan, a bɛ jɔn kan, A bɛ cɛ kan, a bɛ muso kan, a bɛ denmisɛnnin kan, a bɛ makɔrɔba kan, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye silama de, jakatil fitiri b'i kan sawu kelen, i k'a bɔ sani i ka na sali kɛnɛ kan. A ko ciden ye yamaruyali kɛ an k'a bɔ sani an ka na sali kɛnɛ kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, balimaw, sunkalo min filɛ ka ban ten, nin ye hiju baaraw daminɛtɔ ye. Hiju fana daminɛna, an donna hijuw kalo la. Nin kalo yɛrɛ de fana ye hijuw ka kalo fɔlɔ ye. An donna hiju fana ka kalo la. Ka bɔ sunkalo la dɔrɔn, an donna ayiwa silamɛya jɔsen dɔ fana ka kalo la, min ye hiju ye. Balimaw, ni nin kalo banna fana, ciden ko man sama ramadana summa atba'ahu bi sitti mina sawali kana ka siyami dahari. Ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun, o kɔfɛ i ye tile 6 tugu a la, ko a bɛ komi i ye san mumɛ sun, parce que baara ɲuman, n'i ye kelen kɛ, baara ɲuman kɛla, Ala b'i sara 10 de la. Donc sunkalo a ka kalo, ewa sunkalo ka ewa tile 30, o bɛ ewa jɔ ewa min ye sa, o ye tile kɛmɛ ewa sa min ye san kelen, o bɛ bɛn tile 360 de ma. Donc sunkalo a 30, o bɛ tile 300 in ta, 60, tile 6 in fana b'o ta. N'i ye baara ɲuman kelen kɛ Ala ye, Ala b'a sara tan de. O de y'a to ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun, ko i ye tile 6 tugu a la nin kalo kɔnɔ, ko a bɛ komi i ye san mumɛ sun, parce que baara ɲuman kelen, Ala b'a sara hadamaden ma 10 de. Donc tile 6 min filɛ nin ye, a tɛ se ka sun ka juru to i la dɛ, parce que ciden ko n'i ye sunkalo sun ka fɔri de, o kɔfɛ i ye tile 6 sun, juru bɛ min na, e k'i ka juruw de sara. Ala ko ayiwa hadisul kudusiya kɔnɔ, ma takarraba ilayya abudi bi shay ahabbu ilayya ahabba ilayya mimma ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi. Ko jɔn ma yɛrɛ gɛrɛ ne la ni foyi ye min ka di n ye ka tɛmɛ n ka farida kan. Donc sunkalo juru bɛ min na, e k'o de sara fɔlɔ. N'i ma sunkalo juru in sara, tile 6 in sun tɛ ɲɛ. Ni mɔgɔ min ye sunkalo sun ka fɔri de, e bɛ tile 6 in sun. Ayiwa, tile 6 sun in, nin sali in na, don min ka sun haramayalen don, o ye salidon dɔrɔn de. A dugusɛjɛ, ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka tile 6 sun kɛ, i bɛ se k'a kɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, ciden ka laada don, a ka sunna don, n'a ye sali kutuba kɛ, sali kutubaw n'a kɛ, a bɛ musow kɛrɛkɛrɛya ni kutuba ni kuma dɔ ye. An fana bɛ musow kɛrɛkɛrɛya, musow, a ka siran Ala ɲɛ. Hakɛ minnu bɛ Ala ka hakɛ minnu b'aw kan, a k'u di. Min ye a ka furucɛw ka hakɛw, a k'u di. Qala sallallahu alaihi wasallam, ida sallatil mar'atu khamsaha wa samati saharaha wa hafijati farajaha wa atati zawjaha qila laha udkhulul jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko muso, n'i y'i ka farida sali 5 sali, Ala ye farida sali 5 min faridaya i kan, ni muso y'u sali u cogo la, k'u nati u cogo la, i y'i ka sunkalo farida sun, hari daruraw kama, ujuraw kama, juru minnu y'i sɔrɔ sunkalo la, i y'u sara, i y'i ka sunkalo farida fana sun, min y'i ka tafo bolo, i y'a kɔrɔsi, i y'i ka cɛ, i y'a labato, a y'i ɲamara ni min ye, ni Ala sɔsɔ tɛ, Ala kota tɛ, i y'a bato a la k'o kɛ k'a ka hakɛw di. Ciden ko yomali kiyama don, ni muso cogo, Ala bɛ bonya k'i ye ka karama k'i ye, arijanna da 8 bɛɛ, Ala b'u bɛɛ da yɛlɛ i ye. A b'a fɔ malikɛw ma, a y'a fɔ ni muso ye dɛ, ko arijanna da 8 bɛɛ da yɛlɛlen filɛ a ye, da min ka d'a ye, a ka don n'a ye. Donc n balimaw, mun na ciden ye nin hadisa fɔ? Parce que muso muso, nin ko minnu filɛ nin hadisa kɔnɔ, n'i ye ninnu kɔni kɔlɔsi k'i janto ninnu na, baara tɔ minnu bilali ka sariya la, i b'i janto olu fana la. O de y'a to ciden ye nin ko suguw fɔ. An bɛ Ala deli, ninnu matarafali, Ala k'a nɔgɔya an n'an balimamusow ye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبمحمد برسالة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا رب العالمين. An bɛ Ala deli, silama su bɛɛ, Ala ka yafa bɛɛ ma. Ala k'u ka junubu yafa, Ala k'u makoto, Ala k'u ka kaburu nɔrɔ kɛrɛkɛrɛ bolo kan. Min ye ni misiri di k'a di Ala ma salon ni nin wagati, an n'a bɛ misiri in kɔnɔ, mɛ ɲinan Ala ka weleli sera ale ma. Ale bɛ jate su, ale dalen bɛ suw cɛ la. An bɛ Ala deli, baara ɲuman minnu bɛ kɛ misiri in kɔnɔ, Ala ka kɛ a ma sarakatun jariya ye. Ala ka yafa ma, Ala ka hinɛ la. A ye ko minnu to, Ala ka barika don a ka ko la. Misiri, Ala ka misiri in k'a ma sarakatun jariya ye. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، عاد عليكم عيد ويتل على الأمة، وتسكو المسلم اليوم فرحة عظيمة، لقوله صلى الله عليه وسلم: للشائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند صومه. An bɛ Ala bonya, an bɛ Ala bonya, an bɛ Ala bonya tɔgɔ fɔ. Ala ko: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. A ko sunkalo, a ka jate dafa, a ka Ala kabaru tɔgɔ fɔ, a ka Ala bonya tɔgɔ fɔ a y'a ka kandali min kɛ. An bɛ seereya, maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. An bɛ seereya Muhamadu Ala ka jɔn don, Ala ka ciden don, kisi ni nɛɛma ba kan. Balimaw, Ala ka jɔnw, a k'a dɔn min ye sali in ye, Ala y'a sagi sagi ka na ma. Sali a fɔlɛ ka tɔni mantɔnw kan. Silama kelen kelen bi, i bɛ nisɔndiya la, nisɔndiya min na a ka bon kosɛbɛ. Ciden ka kuma kosɔn, a ko sunbaga ko nisɔndiya yɔrɔ fila de b'a ye. Ni sunbaga ye a mina, a y'a ka sun tigɛ, sali sera, o ye sunbaga ma nisɔndiya ye. Sunbaga a nisɔndiya filanan, o ye de yɔmali kiyama don, n'a n'a tigi Ala ye ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔn a bɛ nisɔndiya ni a ka sun ye. Balima, an bɛ nin sali minnu na, an bɛ nin don min na, nin ye donba ye. Nin don n'a ɲɔgɔnna don, Ala ko: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا خير مما يجمعون. Silamɛya ka yawa baara minnu filɛ nin ye, diina ka nisɔndiya minnu filɛ nin ye, Ala ko ciden k'a fɔ an ye, Ala ka fasamantiya ani Ala ka nɛɛma, a ye nisɔndiya ni o de ye. O de ka fisa ka tɛmɛ a bɛ diɲɛ fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan. Balimaw, nana ciden ka hadisa sahalen da. Don dɔ la, a ko Abubakari ma: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. A ko Abubakari, a ko jamakulu jamakulu bɛ yen, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen, sali don b'o bolo. Nin y'a an fana ka sali ye, o ye sali don de ye. Ni ciden y'a fɔ Abubakari Sidiki رضي الله عنه, a nana ciden ka hadisa salen kɔnɔ: وعن أنس رضي الله عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومين يلعبون فيهما، فقال: ما هذين يومين؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. قال صلى الله عليه وسلم: قد أبدلكم خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Ciden nana Madina, a y'a sɔrɔ Madinankaw don fila b'u bolo san yɛlɛma san yɛlɛma, u bɛ don tulonkɛ kɛ o don fila kɔnɔ. Ciden y'u ɲininka, a ko nin don fila in ye mun ye dɛ? U ko nin ye don fila de ye, jahiliya la an tun bɛ tulonkɛ k'u kɔnɔ. Ciden ko a ye nin don fila tɔ ye, Ala y'u falen aw ma don fila wɛrɛ ye min ka fisa ninnu ye, min ye lahiya kantigɛ sali ani mini sali. Donc ninnu y'o sali min filɛ nin ye, o dɔ de filɛ nin ye n'an b'o nisɔndiya kɔnɔ. Balima, nin don min filɛ nin ye, jama min filɛ nin ye, faraɲɔgɔnkan min filɛ nin ye. Nin b'an hakili jigin don na, don min n'a bɛ hadamaden kelen kelen ye, n'a bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛ, don min ni Ala yɛrɛ ko yawma la yanfa'u maalu wala banuna illa man ata Allaha bi qalbi salim. Ala ko o don min ye yawmal qiyama don ye, Ala ko nafolo tɛ hadamaden nafa, denkɛ caman b'i bolo, a ko o t'i nafa dɛ, fo ni mɔgɔ min ni dusukun nana kiyama kɛnɛ kan, dusukun min n'a kisilen don. Ni aya min filɛ nin ye, a tawsiri Bunkasiri ye mun fɔ? A ko wala yanfa'u yawma izin illa imanu billahi wa ikhlasu dini lahu wa tabarru min ashiriki wa ahlihi. Bunkasiri ko nin aya laɲini la, a tawsiri la, a ko yawmal qiyama don, a ko foyi tɛ hadamaden nafa fo ni ni limaniya nana, ka limana ni Ala ye, ani k'i ka diina ani ka bato k'a bɛɛ kalasi Ala ye, ani k'i bariya ka bɔ musirikiya ma ani musiriku. A ko ni hadamaden min ni nin ko saba nana o don, ko kisi bi o de ye. Ko foyi tɛ se ka hadamaden nafa kiyama kɛnɛ kan illa imanu billahi wa ikhlasu dini lahu wa tabarru min ashiriki wa ahlihi. A ko foyi tɛ hadamaden nafa kiyama kɛnɛ kan fo ka limana ni Ala ye, ni n'o sera ye, ani n'i ka diina kalasilen sera ye, k'i ka diina bɛɛ kalasi Ala ye, ani fana i ka bariya ka bɔ musirikiw ma ani musirikiya. O kɔfɛ a ko illa man ata Allah bi qalbi salimi. A ko ayi salimu mina danas wa shiriku, fo ni mɔgɔ min dusukun kisira. A ko i ka dusukun n'a kisira ka bɔ junubu nɔgɔw ma, n'a kisira ka bɔ fulankafoyaw ma. Balimaw, an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, ko fila de bɛ, olu ye sinama fila ye, a tawhid wa shiriku. Min ye tawhidi ani siriku, sinama fila de don, ko fila de don di dayini. Donc n'u ko fulankafoya dɔrɔn, a bɛ sirikuya de gɛn. N'u ko sirikuya dɔrɔn, a bɛ ewa ewa n'u ko tawhidi, a bɛ sirikuya, a b'o de gɛn ka bɔ yen. N'u ko siriku sabatira i bolo dɔrɔn, tawhidi fana gɛnna. Ninnu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamaden kelen na abada. N'i kɛra kelen ye dɔrɔn, i tɛ kelen ye. Awa n balimaw, min ye tawhidi in fana ye, o de ɲinina an fɛ dɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Nin kafoɲɔgɔnya min filɛ nin ye, nin jama min filɛ nin ye, nin b'a hakili jigin jama min na, kiyama jama min b'i nafa ye, tawhidi dɔrɔn de don. O de y'a to Ala ko kuranna kɔnɔ walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Ala ko ciden ma, ni Ala ye wahaw ci e ma, i dɔrɔn tɛ dɛ, ciden ciden tɛmɛna e ɲɛ, ni Ala ye wahaw ci ma ko Muhammadu, i n'i ka cidenya fule, i n'i ka jɔnya fule, ni Ala ka nabi ɲuman de ye, n ka ciden de ye, mais o n'a ta bɛɛ, n'i ye filanan fara ni Ala kan, n b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ. Donc n balima, an k'an janto an yɛrɛ la nin diɲɛ sigi in kɔnɔ, nin diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ. An ni fulankafoya kana bɔ diɲɛ sigi na dɛ, tawhidi o ka sabati an bolo. O n balimaw, ni tawhidi bɔra ye, mun kan ka kɔlɔsi sunkalo la? Misiriw fɔra, faridaw bɛ di, nafilaw bɛ kɛ, mais n balimaw, Ala bato tɛ sunkalo dɔrɔn de dɛ. Sunkalo de banna, sunkalo de sara, sunkalo de taara, Ala bɛ yen dɛ. An tun bɛ masa min bato sunkalo in na, o masa ɲɛnamayalen don, o tɛ sa koyi, o tɛ ban koyi. Donc hali bi hadamaden ka jija sali la. Fa khalafa.